Après l'école, la vraie vie commence vraiment. Kalan Kofe. Dunuya wale asisande bedamine. Kalan kitapute kalan kene meika mogo minkanu togo. Wali maibena wili kogo yake Kogo dinche ye kofe. Hani kamine mbe yorote. Kaikase kayere mine kayelema. Celui qui te nourrit, c'est celui-là même qui te commande. Mogo mimbe ibalola. Obese kaika sugandi ya yelema. Waribela kanani here do soro. Kate dusu kunkono foro kofere. Ibese kasuno sanula. Kaherete dusu kuna. Les blessures invisibles sont souvent les plus profondes. Dimi minuteye, olu de kagelen ko sebe kuma ubeto dondo bila mogo la mignete sekaye. Mogo doka jote foko herebe. Kono na feumbe oludu sukuna mi mogo site hakilike. Ce qui doit arriver arrivera. Au lieu de courir à gauche, à droite, prépare-toi à l'impact. Fais minka Kankake Bobeken kaute koro siku ikana hakiliani farinyake. Ibese kaminke Keoye minte ibolola Sabatiola Kalanka domimbe Ibolola Eni minte ibolola. Être partout à la fois, c'est surtout être nulle part. Ni ben ayorobe la kelen kelen. Iten ayorosi la keleya. Watideye na fulu kelen. Yemin fanga tigi ufante se kasara. Nos parents ont aussi eu peur. Un fa ou miamba ou fana tumbe siran. Olufana tumbe na julu ya nyumando. Olu yegoro taminu. Antese kaulubedon. Le succès a des chemins différents. Na folo ni seko benana sira kaman fedo. Beseni bara kaman yedo. Beseni yoroya yedo. Fana beta sira sur on fait. Kamongo si te boyere kasugandi ukof. Si tu as envie de pleurer, pleure. Ni dusu kumbana boka kasi. Kasi farijite kofanga teila. Aye dusu kunkulu mado ye mimbe. Mogo kekene ya. Demain n'est promis à personne. Sini te da fale. Ye mogo si makana kanu kuma Tukofe Kana hake tukofe Kana fura umara fotugu dondoron. Rien ne t'appartient vraiment. Pensi te ita tinye Nawami te Ita gogo bali ya te ita Shege ya te ita Ambe ye tama mogo de dunyaka. Des personnes qui nous oublieront dans très peu de temps. Ambeyare halaki mogo Kama minu tenata sanji Kelenke anyenka Kawatido Mogo minante don Debe aborodia Mawatini Ankala fille bedban. Ne dis jamais, jamais Cela ne peut pas m'arriver, personne ne connaît demain. Kana popo Otena kedela Dunu yabe yele mani telefoni kelenye. Miniti Kelenye Weli majoli kelenye. Les choses les plus importantes ne sont pas toujours enseignées à l'école. Kalan ta fin Kalan Atei kalan haketu kogoya. Yele kanu kogoya. Kelenya munyu kogoya. Mogo togoli Dimi munyu kogoya. Geni kata uminu bedon kogoya. La persévérance ne garantit pas toujours la victoire. Munyu ni sabati de sekonda falembe. Watin kabolo kebani be. Akili to kaman La bara keko sebe Kekana nini ko hake. Watiani mogo utena folola. La vie peut t'humilier de tellement des façons que tu douteras de ta personne. Dunia bese kaijigi. Abe kalon Barikadon ni foyiteye. Abe kalon Pierre majigi ya ni polumbalie. Ne mesure pas ta valeur. À la vitesse de ta réussite. Kana iere na famadon. Nika seko kateliye. Furado ubeda sumaya. Wati do fana beda nene wati. Les gens peuvent être cruels. Mogo bese kajugi yake. Ikaulu fana bese kakuchumamke. Kana so solidon toka iye kochumambe. Dunuya la tumabeye. L'amour de soi n'est pas de l'égoïsme. Yere kanute ko yere doron la fait. Aye, aye, foli eni hakili torote. Aye, yere maraye, voilà ça. Mogo ukanai halaki. Briser les mauvaises habitudes C'est une bataille silencieuse mais très difficile. Mogo kalada mujugo vila tenoran. Ibe bira Ibe segi kadanine. Anikata Numa dobe kakan kasege sege yasora. Kala ifani Ima makite Teli teli Itedo sama kaumino
Kala mogo mimbeda mine jogo yala Lafo kama mogo be tuyeda mine baudeye Kalambe da fele udayele Krika mogo ya debe Jira kui bena munke Nyoda fele ukono Mogo bebe kele nota minteye Odi koson keko juna ni mogo Nibe sekari ibe don kiri lamen Nibe toro uwajide ibe don kiri kumaudo Haketo dai dusuku heredi Inka yara gonya medi mi ukabonya Kana yara suma ni mogo ye Tani yere kasirai Yaba muni debe Itawati min hakili ulite Iteri usugandi kanima Dombe yele Do fana beseka iboni Itogo mara Sankama beta katabo Nkasegin sani tohom beseka halaki Basigi kafisa siranye Enitinye ya kafisa fenjiralie Mogobe minu bena Ika dunia la tekato Do ye baraka ido fana ikalonye Les blessures invisibles sont souvent les plus profondes Dimi minuteye Olude kagelen kosebe kumaube torodondo Bila mogo la minye tesekaye Mogodo kajote foko herebe Kono na feumbe uludusuku na mimogo site hakilike Ce qui doit arriver arrivera Au lieu de courir à gauche à droite Prépare-toi à l'impact Fais minka kankake Obeken kaute korosi kuikan